Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame juma la janvier kalo tile 16 san 2026 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔn bɛ an na ni waati na aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la an ka kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ Sabalibugu commissariat de police u ye tɛgɛ da jɛkulu dɔ ka minnu tun bɛ moto daraki kow la Sabalibugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ. An ka cɛfini tabaw ye baara dɔ kɛ Kidal marabolo kɔnɔna la ka Bamantiya waliɲuman karitigilama dɔw ka janfa ka a tiɲɛ. An ka cɛfini tabaw ka san 65 na o sɔrɔli baaraw kan ka kɛ 20 janvier o labɛnw kɔnɔ défilew olu kɛra ka kow ɲɛbila. Tajiko sira fɛ an ka jagokɛlaw ni balimaliso minisiri ka fara maa minnu bɛ tajiko sira la olu ka jalajɛba kɛ ka kuma taji lahala min bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. Marabolo kɔnɔna kibaruyaw la korokaw bara ko taji sɔngɔ dɔɔni bɔra la bawo ka a tun bɛ ka feere litiri 600 nka bi k'a bɛ ka sɔrɔ 400. Kulukoro sanuyaliminɛn o tara k'a di maa dɔw ma minnu bɛ se ka sanuya ani bɛsɛya walew kɛ. Kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Ugandakaw kunungo olu ka kalata kɛ bi ka kalan kosɛbɛ bawo yɛrɛ la k'a fɔ ko marifaw bɛ ka ci fanga tunamatɔnw olu ni fanga fanfɛmaw ko olu bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Kani finali ballon mun kan ka tan u y'a tɔgɔ da ko Itiri o ballon yɛrɛla maaw la. Ninnu de an ka wula in na kibaruyaw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ne ani Keba Jalo ale mun bɛ nɛgɛ karafew la ka jaw yɛrɛ aw la a y'aw sɔgɔlen to an na sɔɔni san an bɛna ka ɲɛfɔli k'aw ye. An bɛ foli ko kurakuraya ka di aw ma aw minnu y'an suganti. Bamako kɔnɔna la nɔ jango Sabalibugu n'a a laminiw ko kulu dɔw de tun bɛ yen nɔ minnu kɛn bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ réseau belebeleba mun ni ka moto minɛ maaw la n'u taara n'a ye olu de tun bɛ moto ɲɛda yɛlɛma ka fasadiw ani a kadiriw n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen falen ko réseau belebeleba de tun bɛ u bolo nka ka sanga ni Sabalibugu commissariat de police olu ka wulikajɔw ye janvier kalo tile 10 Keba erla k'a fɔ u ye tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu siganama ninnu maa 5 kan ko larawiliw ɲuman de kama ani
kunnafoli de dira Sabalibugu commissariat de police ma dɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko Sabalibugu n'a a laminiw u tɔɔrɔla kosɛbɛ bawo ni moto suyɛnna moto bɛ ɲɛma tunu a taa fan ti dɔn ja zow ni baarakɛla dɔw de kɛmɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma ni moto taara dɔrɔn u bɛ moto ka a kulɛri ni a fasadi k'a bɛɛ yɛlɛma hali moto kadiri ni a sɛbɛnfuraw ko u kun labɛn bɛ labɛn cogo la u b'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka i ka moto yɛrɛ kɛ dɔnbala fili ye ka sɔrɔ ka taa ka a feere maa wɔɔrɔ ma nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ ni larawiliw kɛra finitigilakaw u ye tɛgɛ da siganama maa 5 mun kan u si sanga b'a daminɛ san 20 ka taa bila san 23 dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ sifinnakaw don minnu tun bɛ ka nin wale ni a ɲɔngow kɛ ko atelier dɔ de tun bɛ u bolo atelier mun n'u kɛn bɛ ka a dogo ko ɲuman moto suyɛnɛw mana na ni moto suyɛnɛw ye dɔrɔn u bɛ don n'o ye o wo kɔnɔ ka moto yɛlɛma ka bɔ a tigi dɔnyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ ka taa a feere sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ ni larawiliw kɛra u ka sɔrɔ la k'a fɔ ko jakarta 5 ɲɔngo o minɛna u bolo yaasa ka taa u sɛgɛsɛgɛ ani fo ka taa se papiye caman u ye minɛ u bolo maa ninnu ɲininkali busamisɛn gannen u la ko u ye jɔngɔla fɔ ko jɔngɔla olu nɔ bɛ ko in na u bɛ ka nin baara in kɛ wa a labɛn bɛ u bolo ko ɲuman a bɛ waati jan bɔ u tun bɛ ka nin koɲɛ in kɛ ka maaw bololafɛnw daraki ani minnu bɛ o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka bolomafɛnw yɛlɛma nka commissariat de police u y'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔw a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye polisiya ɲɛmaaba ye kuma minnu f'u ye ani ka hakilina min d'u ma n'u ka baara kɛ n'a ye ka Bamako duguba kɔnɔna lasanuya maaw n'u bololafɛnw ka se ka lakana ko olu bɛ ka baara kɛ ni o de ye o baara cɛɲɛ ni o sɛgɛsɛgɛli o de kɛra sababu ye ka se ka nin jaabi in bɔ wa ko wulikajɔ bɛ to senna halisa maa 5 min bɛ u bolokɔrɔ ka ɲininkali busamisɛn gan u la ka u bila ka taa maaw bolo maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka a tɔw ka a larawi halisa k'a lajɛ n'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ sɔrɔ u ni mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen wɔgɔbi k'a labɔ commissariat de police min Sabalibugu yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ to senna u ka wulikajɔ bɛ ka kologiriya ka bandi kulekulew zuɲɛwale n'a ɲɔngow ka o kɛlɛ ka bɔ Sabalibugu ka denw dala haka ja Bamako ni a lamini bɛɛ lajɛlen kiba an ka cɛfini tabaw olu bilala sen kan ni a ɲa a san 65 la o bɛ bɛn ɲinan ma yaasa ka se ka o san 65nan ka a ɲaɲali kɛ labɛnw olu daminɛna 20 janvier défilé kan ka kɛ cogo di kunungo alamisa janvier kalo tile 15 place d'armes na a yirala k'a fɔ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra exercices ni o ye cɛfini tabaw kan ka na défilé kɛ cogo di ko a exercice minnu ni a labɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bolo journal de division Umaru Jara ani fo ka taa se finitigilaka ɲɛmaa caman ma a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko finitigilaka maa 500 hakɛ minnu bɛ finitigilaka suguya sugu bɛɛ lajɛlen na kɔɔri bɛɛ lajɛlen olu de farala ɲɔgɔn kan ka se ka labɛnw kɛ yaasa 20 janvier ko a nafa ka bon kosɛbɛ bawo ko 20 janvier 1960 de la an ka cɛfini tabaw u bilala sen kan u ye baaraw daminɛ ka se ka lakana ka malidenw n'u bololafɛnw lakana k'u ye o baara minnu kɛ ka b'o la ka se san 65 ma a ka kan ɲaɲali ka kɛ wulikajɔw ka kɛ baara minnu kɛra ani minnu bɛ nalen don nataw la labɛn minnu bɛ ka kɛ ka se ka malidenw n'u bololafɛnw lakana ka o défiléw ani a ɲɛnajɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ 20 janvier ni an ni a tɔ ye tile 5 ɲɔngo walima tile 4 ko ka a baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a ka se ka kɛ kulow na sabatilen dɔ ye Mali cɛfini tabaw bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ni o ye montée en puissance ye ka se ka halisa k'o yira diɲɛ na ka yira jugu la k'a fɔ an labɛnnen don an tɛ n'u to yen an bɛna u susu fo ka se u ka diɲɛ labɔ laban ma yaasa malidenw ni bololafɛnw ka lafiya k'o de ye cɛfini tabaw ka nin hakilina ye a laɲini ye kiba an bɛ taa tajiko bunakun kan an ka jamana jagokɛlaw ni balimaliko minisiri Musa Alassane Diallo kunungo ale ye u ka jalajɛba mun ni a bɛ sigi dɔgɔkun kɔnɔ tajiko sira fɛ ale ye o jalajɛba in ɲɛmaya kɛ kɛnɛ mun kan ni maa minnu da bɛ tajiko la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sira kan kɛnɛ in kan ka se ka kumaw ni hakili falenfalenw kɛ Mali tajiko bɛ lahala jumɛn na bi taji bɛ ka don cogo di bawo ko k'a daminɛ douane na ani fo ka taa se maa fɛn fɛn da bɛ don tajiko sira fɛ sɛbɛnfura ɲɛnabɔlaw ani transporteurs olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu mun n'u y'a da ko comité ni kuma o kuma u bɛ baaraw bɛ yɔrɔ mun na
taji ko be laala mun na ka ɲɛfɔ ani ka hakili falenfalen kɛ ko yaasa taji ka se ka di malidenw ma mali fan bɛɛ lajɛlen taji tilancogo ka kɛ tilancogo ɲuman ye bɛɛ ka taji sɔrɔ ko hakilila in bɛ boli o de kan kosɛbɛ kɔrɔfɔw dayɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ DCC ni olu ye cakɛdaba ye minnu bɛ jagoko ni sɔngɔko olu kunna o ɲɛma ale ye baaraw kɔrɔfɔw daminɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ka wulikajɔw fanga ka bon u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni taji nana kuma o kuma u bɛ taa ka se stationw na taji bondow la k'a lajɛ taji ko bɛ cogo jumɛn na ko u bɛ ka wulikajɔw kɛ a la wa u labɛn bɛ halisa ka se ka u ka baaraw ka a suivi kɛ yaasa taji ko gɛlɛya min ni an b'a kɔnɔ ka se ka nɔgɔya a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun mun daminɛna k'a daminɛ desanburu kalo tile 26 ka na se janvier kalo tile 12 in na ko an ka jamana kɔnɔ ko taji citerne mun donna ko 123 o kun donna o kɔfɛ 345 o kun donna keba o fɛnɛ kɔfɛ 466 o kun donna o b'a yɛrɛ k'a fɔ taji citerne mun ni a donni filɛ nin ye n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛrɛ t'a jɛn taji citerne 1000 na o mun donna k'a daminɛ desanburu kalo tile 29 ka taa bila janvier kalo tile 12 la jɛkulu in ka fɔ la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ n'an ye gale ta ani nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko taji ka nali 100 sara la 34 34% k'o de farala taji don ka bɔw kan ko ka se k'a di maaw ma nka keba kuma kɔni bɛ yɔrɔ mun na bi taji ko fo k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na baw taji bɛ na tile 2 tile 3 tile 4 na a bɛ mɛn k'a fɔ ko taji ko gɛlɛya bɛ yen waati mun na ni malidenw bɛ fɛ ka nisɔndiya tile 1 tile 2 o bɛ kɛ nisɔndiya la tile 3nan taji tɛ sɔrɔ fan si fɛ fo k'a lajɛ halisa ka dɔ fara baaraw kan yaasa taji ko bɛ lahala mun na wulikajɔw ka kɛ malidenw bɛ se ka lafiya taji ko la hakaja bamakɔdenw ani marabolo kɔnɔnadenw bɛɛ lajɛlen nɔ tɛ keba a taji ko gɛlɛyalen don an bɛ taa an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ o bunakun kan kidali marabolo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaya a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni janvier kalo tile 15 ye kunungo ko cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ tesaliti kɔnɔna la ko maa dɔw de tun bɛ yen ni o ye maa ŋaniyajugu ye olu de tun bɛ fɛ ka taa sanubɔ yɔrɔ dɔ dilan u yɛrɛ ye tesaliti kɔnɔna la k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tɛ a kalama k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaso ta tɛ ko k'u to o sanubɔyɔrɔ dilanni na k'a fɔ k'u bɛ taa an ka dugujukɔrɔ nafolo k'a bɔ u yɛrɛ sagoya la tesaliti kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw kɛ u kama ka suru u kan ni ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji u ka nin sanu labaara mansin mun bɛ u bolo cɛfini tabaw ye o susu k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ maa fɛn fɛn tun bɛ ka nin wale in kɛ ni o ye jafara wale tigilamaw ye ko an ka cɛfini tabaw ye u bɛɛ lajɛlen daji ko kɛnɛ in kan wolomasiri tabaw ye wulikajɔw ani cɛsiri ni baarabaw kɛ faamaw ka ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw la ko yaasa ka ni sanubɔ mansin ani maa tun bɛ k'a baara kɛ k'a bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛma journal division Umar Jara yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ halisa ko k'a yɛrɛ malidenw na k'a fɔ sanu bɔcogo juguya an ka dugujukɔrɔ nafolo k'a fɔ ko maa dɔw ka taa o daraki cogo sugu la ko bɛɛ ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ wulikajɔ ye kun ye ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ k'an ka dugujukɔrɔ nafolo kɛ an ta ye kebanan bɔr'o la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale ni UNICEF olu ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya UNICEF ye jɛkulu ye diɲɛ kurukaraka jɛkulu ni ale bɛ sifinnakaw ka koɲɛw kunna diɲɛ senani tɔnba Nations Unies olu ka bolofara don ko UNICEF a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ k'u ye baara mun kɛ ka dɛmɛ ta ka di sifinnakaw ma a baaraw bonyana UNICEF a ɲɛmaa mun tun bɛ an ka jamana kɔnɔ a ka baaraw de kun cɛra a taalen ka taa kan bɛɛ da an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ye maa wɛrɛ kan ka na a nɔ la kɛnɛ in kan UNICEF kɔnɔna la maa minnu bɛ farafinnagun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen koɲɛ kunna o tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se mun tun bɛ Mali tɔgɔla yan nɔ ni o ye Pierre Ngom ye a yɛrɛ la k'a fɔ Pierre Ngom a taatɔ la ko ani baaraba mun kɛ ani an ka jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ ko a munafara bawo ko baaraw tun bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la ani ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale yɛrɛ k'a fɔ ko maa don a ye lamɛnni kɛ kosɛbɛ wa ani jamana ɲɛmaaw u ye baaraw kɛ baara minnu n'a bɛɛ lajɛlen kɛra jɛɲɔgɔn ɲuman sira fɛ wa ko maa kura min bɛna na a nɔ la ko kumaɲɔgɔn bɛ ka kɛ yaasa o ni ɲɛmaaw fana kan ka baara mun kɛ Abdoulaye Diop a ka kɔrɔfɔw la ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ diɲɛ senani tɔnba Nations Unies u ka jɛkulu ni fɛn fɛn bɛ yan nɔ
anu be jɛɲɔgɔnw kɛ wa jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bonya kɔnɔna la wa a bɛ ka kɛ an ka jamana ka sigikan saba ni o y'an ka principe ye ko a bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen labatoli kɔnɔna la ko UNICEF u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ baw u bɛ dɛmɛ mun ta k'a di sifinnakaw ma ani ka sifinnakaw ladon cogo min na a nafa ka bon kosɛbɛ Keba yanni an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Keba katikaw bara jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu ye surasi kɔrɔw ani fintigilaka minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔw la fo ka taa se fintigilaka minnu tora kɛlɛdaga la olu ka musow ko vevu u ye jalajɛba sigi jalajɛba mun ni u y'a kɛ u ka assemblée générale nka kɔnɔna la bɛnkan mun kun taara malidenw fɛ ni o ye charte pour la paix et la réconciliation nationale bɛn ni cɛfɔ sɛbɛnfura ka o ɲɛfɔ kosɛbɛ maaw ye kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ commandant mun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Buyani Kulubali ale bolo ko jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen u y'a ye k'a fɔ a ka kan jamana kɔnɔdenw ka bɛnkan sɛbɛn dɔn baw ko bɛnkan mun ni malidenw yɛrɛ de bɔra ka taa u hakilina di ni sɛbɛnfura in bɔra ka se ka sɛbɛnfura minnu kun jagoyalen bɛ anw dala ni o ye accord d'Alger ye duguci sɛbɛn ni a ɲɔngow anw kɛlen ka o sɛbɛnfuraw ta k'a fili an yɛrɛ ye sɛbɛnfura min bila sen kan anw yɛrɛ ka kumaɲɔgɔnw kɔfɛ k'o de ye charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale in ye bɛn ni cɛfɔni kan bɛ a sɛbɛnfura in o de la k'a kun ka kan ka sɛbɛnfura in kɔnɔna kow k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ ka ti sigida denw bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu minnu bɔra ka caya ka taa nin kɛnɛ kan yaasa bɛɛ bɛ se ka bɛn ni keleya nafa dɔ cogo min na jamana yiriwali la bangasikaw bara Keba u ye ziyara dɔ bila sen kan ko a bɛ k'u bolo san o san ziyara minnu u bɛ ala wele kɛ ka dugawu kɛ maa minnu tanyana nka ɲinan san kɔnɔna la ko u ye tɔn min sigi kosɛbɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya mun na ka dugawu kɛ an ka jamana ye yaasa dugawukalaw bɛ kɛ sababu ye bɛn ni keleya basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ maaw bɔra Bangasi lamini bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Koro Bangasi Jalasagu o n'a ɲɔngo yaasa ka se ka na nin kɛnɛ belebeleba in na kɛnɛ mun n'a bɛ kɛ bɛn ni basigi kɛnɛ ye Bangasikaw bara Kulukorokaw fɛ yen nɔ jɛkulu caman u ye dɛmɛ ta k'a di olu ma ni o ye yɔrɔ sanuyalan dɛmɛw ye a kɛra Kulukorokaw ka jɛkulu mun bɛ assainissement ni o ye sanuya ni bɛsɛya walew ye o direction régionale mun bɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ ale de ye dɛmɛ ta k'a di jɛkulu ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na sigida ka lasanuya ani fo ka taa se baaradaw ni dugu bɛɛ lajɛlen ka lasanuya dɛmɛ mun taara k'a di ko a dɔw bɛ tali kɛ moto katakatani o den 8 ɲɔgɔnna ani fo ka taa se poubelle 400 burɛti 90 ka se ka o di maaw ma maa minnu ni olu ye jɛkulu ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka marabolo ka lasanuya ko hakilina in bɔra marabolo assainissement ɲɛmaayaso fo ka taa se jɛkulu min n'u b'a wele ko Puriba o ni o ɲɔngo olu de ka boloɲɔgɔnmaw sera ka se ka nin baaraba in kɛ Korokaw bara Keba ko taji sɔngɔ jiginna dɔɔni baw taji litiri tun bɛ ka feere don tɛmɛnenw na 300 Korokaw bara nka ko ka sanga ni alamisa janvier kalo tile 15 in ye ko a bɛ ka feere 400 wa ko yɔrɔ caman bari la population ni o ye sigidadenw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ u kan taji sɔngɔ la bawo ko taji sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛlen kun don wa hali a sɔrɔli o kun ka gɛlɛ nka ko nin waati in na a fisayara dɔɔni sa bawo a bɔra 600 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ 400 na Segukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko denyɛrɛnin dɔ fililen o yera bawo ko denyɛrɛnin
Mamu ya fili o ma se ka bugunatigɛ ka sanga ni alamisa kunungo janvier kalo tile 15 de ye u taara denyɛrɛnin fililen sɔrɔ kɛnɛyaso da la kɛnɛyaso mun bɛ Sebugu kɔnɔna la ka sanga ni sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ye ko gardien mun bɛ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin denyɛrɛnin fitinin k'a to a ka baignoire kɔnɔ sufɛ maa mun ye a fili o maa ma se ka bugunatigɛ kun jumɛn la a y'a fili ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nka denyɛrɛnin kɔni a bɛ kɛnɛyaso tigilamaaw bolo ka se ka u mago don a la maa mun ye nin baara in kɛ a y'a kɛ kun jumɛn na sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka o ko kungo ni a ɲɛɲɔgɔnw bɔ ɲɔgɔn na kiba an bɛ taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la kani 2025 ni ale barabila fɔli o kan ka tan ka sanga ni kari nata in ye bala mun o kan ka tan kani finali in na ko u ye o dolan kɛrɛnkɛrɛnnen ka a bugunatigɛ ka sanga ni bi jumadonya in ye arala k'a fɔ ko dolan kɛrɛnkɛrɛnnen min kafuri y'a yira u ye dolan in k'a tɔgɔ da ko itiri bawo ko dolan in a bɛna kɛ ka finali le tan bawo finali kiba o ni match tɔw tɛ kelen ye fɛn mun ye Senegali ni Maroc ye Maroc mun kɛn bɛ ka kulo labɛn olu de bɛna u kari ɲɔgɔn na ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 20 ye kari don ko nin dolantan in a bɛna kɛ dolantan gwaninba ye bawo Marocukaw olu bɛ ka wulikajɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kubu ka to u yɛrɛ fɛ yen Senegali fɛnɛ u kalikan don u ka taa ni kubu ye kari don ko in jaabi tɔ o b'o yira jɛma la Guinée Conakry jamana kɔnɔna la u ka minisiri mun bɛ yen ni ale ka cɛw ɲɛsin bɛ coopération internationale ni o ye jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ye Ismaël Nabe ale bɔra ka dantigɛli dɔw kɛ ko Guinée Conakry bɛ ka baara mun kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ Guinée bɛna bɔ Amérique jamana ka lisi kɔnɔ bawo ko Amérique jamana kɛn bɛ ka jamana dɔw bila ko dɛsɛbagatɔ jamanaw ko Guinée bɛ ka baara ni wulikajɔ mun kɛ olu b'a dɔn k'a fɔ don nataw la diɲɛ bɛ se k'a ye k'a fɔ Guinée bɛna bɔ Amérique ka ɲugutɔ jamanaw walima fantan jamana bawo ko Amérique jamana bɛ ka jamana dɔw de ta ka bolo ɲɛsin u ma k'a fɔ ko anw ye dɛsɛbagatɔ jamanaw ye nka ko olu bɛ ka baara kɛ cogo min na olu b'a dɔn k'a fɔ don nataw la u bɛna bɔ Amérique ka nin jamana kofɔlen ninnu kɔnɔ Uganda jamana kɔnɔ kiba jamanakunsigi kalata ni wasansigi kalataw kɛra kunungo ka sanga ni nin waati in ye arala k'a fɔ ko Uganda kalen no kosɛbɛ bi jumadonya in na fanga sinamatɔn sifinaka mun bɛ yen nɔ ni ale ye maa fɛlenba ye n'a bɛ ka wulikajɔw kɛ ko ka yɛlɛma don fanga la Bobi Wine ale sifinaka in a nɔfɛmaw yɛrɛ k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka Bobi Wine ka so fan bɛɛ lajɛlen lamini k'a kɛ n'a fɔ a bɛ kaso de la fintigilakaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen ko ala ka du kuru kɔnɔ u taara fintigilaka dɔw jɔ ye wa ko yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ Butanbala ko Bobi Wine nɔfɛma maa 10 fintigilakaw ye marifa ci olu de la k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na a nɔfɛmɔgɔw olu ka kɔrɔfɔw la nka fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'o kɔrɔfɔ in ko tiɲɛ tɛ bawo ko bin de kɛra olu kan ko olu ye légitime défense de kɛ ka u yɛrɛ la kisi politilakaw olu ka kɔrɔfɔw la k'o de kɛra sababu ye ka maa 10 in kɔni ko k'aw bɔnɛ ani na nka Bobi Wine nɔfɛmaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛw de bɛ ka da u kan jamana fintigilakaw fɛ ka se ka jamana yɛrɛ fanga sinamatɔn ɲɛma ka a daga a ka so kɔnɔ a kana se ka bɔ k'u bɛ ka jagoya fanga ani fɛn bɛɛ lajɛlen de ta ka o da kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kakao feerelaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma musaka sɔrɔ bawo ko n'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kakao kilo 1 bɛna feere 580 o tun ye kakao sɛnɛlaw nisɔndiya bawo ko kakao sɔngɔ yɛlɛla nka ko mun bɛ yen nɔ bi sɛnɛfɛnw banna feerew kɛra u ka nafolo kan ka di u ma k'u tɛ ka nafolo sɔrɔ o de la kakao sɛnɛlaw ka jɛkulu yɛrɛ k'a fɔ u bɛna wulikajɔw kɛ ka laɲiniw kɛ sariya siraw fɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɛ se k'u ka nafolo sɔrɔ u ye san bɛɛ lajɛlen kɛ ci la ci jaabi bɔra a tɔ ye mun ye k'u ka musaka ka o sɔrɔ Venezuela jamana kɔnɔna la Amérique jamana ye Venezuela ka den maa 200 ani maa 31 de gɛn ka bɔ Amérique k'u lasegin u fa jamana kɔnɔna la ka sanga ni bi jumadonya ye arala k'a fɔ ko Venezuela ka den ninnu u nana bisimila minɛ Caracas kɔnɔna la bawo Amérique jamana ni Venezuela bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen bi Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye baara dɔw daminɛ baara minnu kɛra sababu ye ka Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro ka ale lasago k'a minɛ an bɛ waati min na ko bi o siratigɛ de la fɛnɛ
Venezuela ka den minnu bɛ Amérique jamana kɔnɔ olu kɛmɛ ka u yɛrɛ ye gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ma ɲɛ mun kɔ ko u ye u expulser ka u gɛn ka u bila ka taa u fa jamana kɔnɔna la. Berezilikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Jair Bolsonaro ni a kun lasagolen don a kun yɛrɛ mɛn k'a fɔ a ka sɔrɔdɔbagaw fɛ ni o y'a ka avocat ye ko jamanakuntigi kɔrɔ ko a bɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen na baw k'a ka kaso la ala kun ka jugu kosɛbɛ ka sanga ni alamisadonya ye a yɛrɛ la k'a fɔ a ka sɔrɔdɔbagaw ye jaabi dɔ sɔrɔ baw u kun y'a laɲini a ka se ka bɔ kaso mun na n'a b'o kɔnɔ a ka se ka kaso sɔrɔ kaso mun n'a bɛ lafiya dɔɔni o de la a transfert la kunungo ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ mun ni o bɛ se ka a lafiya dɔɔni ko polisi militaire o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ in jalaki mun binnen don a kan k'a ye kafojaso wale dɔw labɛn ka bila jamana marabagaw kan ka sanga ni san 2022 ye k'a ye kafojaso wale min labɛn kiiritigɛlamɔgɔw ye jalaki bin a kan ka san 27 kaso ka o da kun a bɛ o kaso mun na a ka sɔrɔnalobagaw olu kun y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a to kaso la a bɛ gɛrɛntɛ ni gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na ko fo a ka transférer o de jaabi bɔra ka kɛ ni kunungo ye. Venezuela jamana kɔnɔna la ko dɔ de kɛra mun ye maaw kamana gan k'a sɔrɔ Amérique jamana ni Venezuela ka koɲɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ. Venezuela jamana ɲɛmaa Maduro ale minɛnen kɔfɛ musolaka mun bilala a nɔ la ko o musolaka de ye médaille ta k'a di Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ma bawo médaille min kun dira ale muso in yɛrɛ ma ko bɛn médaille ko prix Nobel de la paix ko a ye o médaille kelen de ta ka o di Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ma bawo ka sanga ni kunungo alamisa ye musolaka mun ni ale nana fanga la Nicolas Maduro nɔ la ko a taara Amérique jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la Maison Blanche kɔnɔ yaasa ka se ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ko kumaɲɔgɔn min bɛ boli bɛn ni kɛlɛya ka se ka kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka a ka bɛn ni kɛlɛya jɔnjɔn in ni o ye prix Nobel de la paix ye a k'o ta k'o di Donald Trump ma dɔw yɛrɛ tun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Donald Trump kɔni ye jɔnjɔn in minɛ sa o nka a bɛna a bonya n'a fɔ a kan ka bonya cogo min wa a bɛna a gulon a ka palais kɔnɔ wa maa caman kɛn bɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko est-ce que Donald Trump bɛ yɔrɔ min na bi a bɛna sɔn o wale ma wa ko dɔw fana ye k'a fɔ président mun nana a ye président kɔrɔ janfa bawo président kɔrɔ n'a ma ye ko Amérique y'o minɛ ale ka taa Amérique jamana ka taa tɛgɛrɛ ɲɔgɔn kɛ ni o ye k'o ye janfa ye ka ɲɛsin président kɔrɔ ma. Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ye lasigiden kura caman bisimila a yɛrɛ la k'a fɔ a ye lasigiden kura minnu bisimila maa 34 farafina jamana 4 maaw bɛ a la cérémonie mun kɛra ni o de ye ka sɛbɛnfuraw di jamana ɲɛmaa ma o mun bɛ lasigidenw ka baaraw daminɛ n'u b'a wele ko remise de lettre de créance ko o b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Russie jamana ni farafina tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa kɛnɛ in kan Russie jamana ɲɛmaa k'a ye maaw hakili jigin k'a fɔ ko Russie ye farafina dɛmɛ ka farafina ka yɛrɛma hɔrɔnya ta wa ko Russie tɛ jagoya fanga kɛ maa si kan Russie bɛ baara kɛ ni ani maa minnu ɲɔgɔn cɛ k'a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni jɛlenya kɔnɔ wa ko Russie ye farafina teriba ye k'o de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ farafina jamanaw ni Russie labɛn bɛ ka se ka baaraw kɛ wa ko Russie ye partenaire ɲuman ye. Vladimir Putin a ye a yɛrɛ majamu ni o walew de ye bawo ko olu bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka farafina dɛmɛ ani ko ni farafina ka jɛɲɔgɔnya bɛ ka taa sira ɲuman fɛ. Jamana minnu taara ni o ye u ka lasigidenw ye o dɔw bɛ tali kɛ Algérie b'a la Gabon Ghana Égypte Mauritanie fo ka taa se Namibie Sénégal Somalie ni jamana ninnu de ka lasigidenw kuraw taara ka se ka taa baaraɲɔgɔnya k'o daminɛ o ni Russie jamana o ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la kiba mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni waati in na ka lase an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na a y'aw sɔgɔlen to sen na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɔɔrɔw kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yira aw la ani nɛgɛ karafew a balimakɛ Kiba Jalo fɛ a kan mɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45